Sherifla jabara filɛbagaw ni waati jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka don o don timinandiya la k'an ka jabaraso Sherifla kɛ aw hakili jagabɔ yɔrɔ ni aw kunnafoni yɔrɔ ye. Aw bisimila sariya bulon kɔnɔ Sherifla jabaraso o kelen kan bi an nana ni hakilina min bi ni an ka jamana kɛmɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ ni o ye jamana maracogo ye ni waati laban ninnu kɔnɔ. Mouvement minnu bɛ senna manifestation minnu bɛ senna an ka don ka jɛmukan sigi k'o tɔgɔ da ko sariya bulon a ka kan o waati ninnu kɔnɔ an ka se ka don ka lajɛ sariya ka lakuma ka se ka kɛtaw jateminɛw minnu bɛ se ka kɛ sini bitaw k'u da ɲɔgɔn kɔrɔ ka sariya ka aw labɔ a kalama min kan ka kɛ cogo min na aw ka se k'o dɔn sariya bulon a sigikun de ye o la bi an nana ni o hakilina ye ka lajɛ min ye cour constitutionnelle ni o ye jamana sariya sunba sariyatigɛso o cili ye la dissolution de la cour constitutionnelle ani wasabulon k'a fɔ ko ka jateminɛ kɛ ka segi a kan wasaden kalafili kɛra yɔrɔ minnu na ni gɛlɛya sɔrɔla a kɔnɔna na o gɛlɛya ninnu nana na cogo minnu na a lajɛra k'a fɔ ko ka cour constitutionnelle ci ka wasabulon ka jateminɛ k'a la sɔsɔli bɛ yɔrɔ minnu ta la ko k'a lajɛ cour constitutionnelle maakɔrɔ minnu bɛ na walasa u ka se ka examen kɛ fɛn kan o la o décret de tara jamana ɲɛmaa fɛ kabini juillet kalo tile 11 san 2020 walasa ka cour constitutionnelle k'a ci o de an ka bi hakilina le thème du jour la dissolution de la cour constitutionnelle et l'organisation d'élections législatives partielles. Que disent les textes? O de an ka bi hakilina le thème du jour kama wele o la maa min ye ɲininikɛla ye sariya hukumu kɔnɔna na ni o ye docteur Barahima Fomba, enseignant chercheur à la faculté de droit public de l'université des sciences juridiques et politiques de Bamako, également coordinateur scientifique du groupe Odyssée. On a les ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka ni segin ka ɲɛnamaya aw ka se ka faamuya sɔrɔ la sariya ye a fɔ cogo min na. O la an bɛ hawa hakili jigi k'a fɔ ni jamukan kɔnɔna na an bɛna ɲɛsin min ma kɛrɛnkɛrɛnnen o de ye sariya ye. An b'a fɔ ko an bɛna parti pris k'a la ka taa nkini fɛ walima ka taa numan fɛ ayi mais sariya ko cogo di walasa aw ka se ka faamuya sɔrɔ la jamukan a sigira o de kama bi hakilina a bɛ don hukumu kɔnɔna na. Ola docteur an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Merci. N yɛrɛ b'aw fo. A diyara n ye. Docteur ni an ye jateminɛ kɛ an bɛna ye k'a fɔ kabi juillet kalo tile 11 jamana kuntigi a ye décret ta walasa ka se ka cour constitutionnelle ka ale kɔni ka baara jɔ ka disu n'o ye ka bɔ a nɔ na pewu. Okumu kɔnɔna na e bɛ analyse jumɛn kɛ o kan ka kɛ ni sariya ye docteur? Parti pris t'a la ka tugu sariya kɔ sariya ye mun de fɔ a la i k'an bilasira n'o ye. B'aw fo b'aw mɔgɔ bɛ k'aw lajɛ b'u bɛɛ fo fɛnɛ. I ye ɲininkali min kɛ tan président ye sariya ta k'a fɔ ko cour constitutionnelle tɔ min ye mɔgɔ 3 ye k'u ka baara bila a y'u bɔ baara la a kɛra comme si a ye cour tɔni ci quoi. Maintenant o tili est-ce que o tigili kɛra an ka sariya ba an'an ka sariya tɔw est-ce que a kɛra olu bonyali la? Yani n o jaabi d'i ma n bɛ fɛn dɔw jate minɛ i k'olu lajɛ fɔlɔ. Kuri in tiliko kuma a fɔra a mɛnna dɔɔni aw yɛrɛ y'a mɛn président ko kuru ni ale tɛ se ka ci a y'a fɔ mɔgɔ caman ye k'ale tɛ se ka kuru in ci a se t'ale sariyaba ma se k'ale ale ka dankari kɛ a membre ka mandat la président kelen yɛrɛ de y'o fɔ donc n'i y'a ye président y'o fɔ mɔgɔ ka ɲi ka jate minɛ que i b'a dɔn président tɛ se ka kɛ o mais président ko k'a tɛ se ka kɛ mais finalement président y'a kɛ. Bon, Maliens k'u hakili jagabɔ an delila ka ni ɲɔgɔn ye o. An delila ka ɲɔgɔn ye? O y'an delila ka ɲɔgɔn ye. Aw hakili b'a la députés ka mandat prorogation na kuru ɲininkara siɲɛ fɔlɔ la kuru k'a tɛ se ka kɛ o. Kuru k'a tɛ se ka kɛ parce que kuru b'a dɔn sariya kisɛ fan si t'a to ale ka se ka dɔ fara députés ka mandat kan donc a y'o de fɔ a y'o kuma fɔlɔ min fɔ dɛ o de tun ye lakika ye
Donc président est kuma fɔlɔ min fɔ k'ale tɛ se ka ku ci o fana ye lakika ye maintenant fɛn fɛn nan'o kɔfɛ o ye sariya sɔsɔ de ye comme cour la u ye députés ka mandat prorogé u ye sariya sɔsɔ donc président fana ye cour mɔgɔ ninnu ka mandat ban président fana ye sariya sɔsɔ a bɛɛ walawalacogo ye kelen ye mun a ye sariya sɔsɔ mɔgɔ ka ɲi ka dɔn cour constitutionnelle tɛ i n'a fɔ gouvernement ka cakɛbolo dɔ mɔgɔ min ka d'a ye a b'o bila yen n'a mandat ye a b'i bɔ yen comme service ba ninnu directeur ou bien même ministre ya cour t'o ɲɔgɔn ye cour ye sariya bulon de donc sariya bulon o ka texte organisé len bɛ pour k'a ka indépendance assurée quoi donc o indépendance kama moyen tɛ président bolo k'a fɔ k'a bɛ dankari kɛ cour la quoi a dilanna o de okumu kɔnɔ maintenant n'i y'o sariya ninnu jateminɛ mɔgɔw hakili la ko a filɛ ka membre minnu bɔ yen ale m'u nommé o docteur a m'u nommé e ma mɔgɔ min nommé e b'olu bɔ yen mun na parce que sariya ko di sariya ko membre minnu bɛ yen i b'a dɔn jɔn de y'u nommé o yɛrɛ sɛbɛnlen bɛ sariya kɔnɔ loi organique la président de l'Assemblée nationale ye mɔgɔ 3 nommé ale yɛrɛ i bɛ ka président ye mɔgɔ 3 nommé o ye mɔgɔ wɔɔrɔ ye conseil supérieur de la majorité mɔgɔ 3 nommé sariya yɛrɛ ko olu bɛ u nommé de le mot nommé la o yɛrɛ de sɛbɛnlen bɛ maintenant président ka décret min bɛ na kɔfɛ o bɛ nomination ninnu de constater donc sariya b'a fɔ ko président ka décret bɛ na nomination constater a t'u nommé dɛ a b'u ka nomination constater de c'est pour ça n ko e ma mɔgɔ mun nommé e bɛ se ka dankari k'olu ka nomination cogo jumɛn o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye a y'a jateminɛ n'a fɔra ko président de la république séparation du pouvoir ale ye exécutif ye n'ale bɛ se ka dankari kɛ cour la mais o ye danger de ye o n'an y'o accepté a bɛ fɔ o de ma ko président o président ninnu man ɲi parce que maintenant président ye cour ci de en quelque sorte mais cour in ma ci sariya la donc n y'a fɔ n ko ale m'u nommé a ma puisque ale m'u nommé ale tɛ se ka dankari k'u ka baara la la même manière u ka baara laban décret bɛ intervenir mais décret fɛnɛ bɛ na situation dɔ de constater o situation constater ye min ye président ka décret bɛ se ka na de ni cour membre dɔ ye démissionné la président ka décret bɛ na o constater ni cour membre dɔ o sara par exemple ou bien o b'i sɔrɔ situation na a tɛ se k'a baara kɛ quoi président bɛ n'o constater a situation sabanan ye min ye o ye a bɛ fɔ min ma ko démission d'office démission d'office ye mun ye c'est que o ye situation ye ni cour membre dɔ ye fɛn dɔw kɛ mun ni sariya tɛ bɛn cour mɔgɔw yɛrɛ de b'u jɔ k'a constater ko o tigi t'u ka membre ye bilen mais cour mɔgɔw dɔrɔn de b'o décision ta mɔgɔ wɛrɛ t'o décision ta dɛ donc ni cour m'o décision ta hali n'o sariya lasago kɛra solution t'o la o donc au cas ninnu dɔrɔn de la président bɛ décret ta k'o constater maintenant pour que a système u ka remplacement mécanisme kana to donc an bɛna comme situation de départ la docteur ninnu diyara n ye mais sisan ni an ye jateminɛ kɛ cour la cour ye maa 9 ye ni u ka texte lajɛ minnu bɛ kuma cour constitutionnelle kan i bɛna ye k'a fɔ ko cour tɛ se ka sigi k'a ka baara kɛ k'a ka arrêt rendu n'o ye k'a ka sariya ta an k'a fɔ a ka faamu o cogo la k'a ma sɔrɔ maa 5 ma dafa mais maa 3 dɔrɔn tun bɛ a kɔnɔ sisan est-ce que cour tun bɛ maa wɛrɛw tun bɛ fara a kan wa walima cour cili o yɛrɛ de y'a ɲuman ye parce que a tɛ se ka baara kɛ sariya la le fait que cour kɛra mɔgɔ 3 o tɛ problème ye o sariya y'o jateminɛ o parce que sariya ko chaque fois ni mɔgɔ bɔra cour la a bɛ remplacer de o procédure bɛ yen fɛnɛ donc munna o procédure ninnu ma bila sariya kan o tɛ se ka bila parce que o kɔrɔ ye ko u démissionnera de ou bien u sara ou bien u ka démission considérée d'office n'o cas tɛ yen olu bɛ remplacer cogo jumɛn parce que minnu démissionnera dɔw démissionné o la o
on démissionnera. Normalement, Charia ko de ko nous remplacer. Charia m'a beaucoup président a saban nous boire. Charia de ko comme nous démissionnera président quand quoi situation fin engagé nous nommer ou be klaka ou remplacer ou nommer. Charia côté. Mais ni aya soro docteur ikoko président mu nommé. Mais munumbe ni aya soro président ga nomination na ikoko président be ma saba nommé. Assemblée Nyama, Wasablo Nyama, Obe Massa nommé, Conseil de la magistrature, le Conseil supérieur de la magistrature, Massa nommé, avec un Macondo. Mais ni président de Massa Imbala, il y a la lebse au Boywa. Le coup de feu, allez tisser au boui. Mais docteur Anna sur l'air de nommé. N'allez où nommer parce qu'au nomination, au constater à Gaba. Allez qu'à décrire au constater comme aïe ton flanc monta. Président de l'Assemblée nationale ni Conseil supérieur de la magistrature comme Aboulou constaté ni décret au constaté à Bana allez tisser comme la fiou fort comme il y a fort ou bien au démissionnera ou bien au Sahara ou bien au cas démission d'office constaté à tisser qu'à fouiller de quai c'est-à-dire côté docteur Ojarani ni ma jarana ka fort cour constitutionnel a connaît à Boyna. C'est un décret qui a été déjà publié au journal officiel de la République. Donc, à Tarakaba. Amélioré mes nassissants. Migné Wasade Siguere, Kafoko, Djabi Moun contestera, Moun Yadjara Kafo, Omadjeni Djabi, Kaseki au bar nunca. Ni ma kora moun nomera sano kanabla kuru constitutionnel là. Est-ce que Uru Keliku Dado la ka Djabi Kura intaka, Korle Untaka Laje, ka Barakanoe, Sarabe Janoe. Charia te djenoué. Charia te djenoué tout aussi là. Au laïba famia, mouna, président kou, quand il tissé ka kou dissous, quand même, il y a dissous des fêtes. Parce qu'il n'y a ok. C'est que charia soso wéré de bas konomne. Au charia soso yi mou. Au charia soso yi, ka fo kou député Mounounga élection qui era problème. Aux situations me régler trop de parce que ni ko ibo situation réglée aucun n'a réglé ni charia fait au correct c'est-à-dire ni courir à cas proclamation définitive que résultat ou fait la banque nous kera kaban moko site ka siko kabli o koni ntafu ko kurana fin lore kurana kolote kurana ntafu kurana kurore mais o koni moko se siko kabli kurere koni sika siko ka o sika kitiko sila o koremi nambe fika sharia bona mununga élection ko pour l'imposer pour que aux situations à régler charia kono il faut que charia a photo mi faut vacances de siège de ka créer oui jumai vacances de siège mi o yaye fin lo ka ke ni bato ou tout ka mandat la bli ou fait mi ou fait créer ko ou ka élection au tara charia blona Jésus Goku ka élection bana annulera. Oui, vidi ou bien situation vide créée. Donc siège t'est occupé blé. Oui, à Kafore. Kaflana mi. Il faut que député nous ka démissionner ou irema. Kafo vraiment ne reconnaît député à la blé. Donc siège vide beki. Situation vraie oui mi Oyaye, député Mimbe, fin kera là, par exemple, à Sara, ni Sara, il a placé beke vacant. Ou bien, Banaï mine, Mimba to itse qui a baraké. Au fin de vacances. Fin rebe, abe faux de mako déchéance. Courir de mots constatés. Oyaye, député mi, à élection kele, Jatimine kera ka fo normalement, on te sait que candidat avec faux de mako inéligibilité. Donc nous donnons à la élection bannée qu'on considère que déchéance constatée. À la bas avec faux de mako démission d'office.
président de l'Assemblée nationale b'o de b'o prononcer démission d'office ye mun ye o y'a ye député min a bɛ députéya la ani baara wɛrɛ min ni députéya tɛ bɛn n'a y'i ban k'o bila en ce moment a bɛ démissionner d'office quoi n'a bɔra o cas la mɔgɔ si tɛ se ka député ninnu bɔ yen donc ni mɔgɔ si k'u bɔ yen o kɔrɔ ye ko élection partielle ko kuma tɛ yen sariya kɔni fan fɛ. donc e bolo bi walasa ka se ka fura sɔrɔ nin na est-ce que assemblée bɛɛ ka ci walima cour kɔrɔ min na sigi o ka se ka résultat provisoire in deuxième tour ta ka réexaminer. voilà n bɛ k'o de fɔ i y'a fɔ i ka an ka kɔrɔfɔli daminɛ na ko an bɛ sariya kuma de fɔ donc ne bɛ to sariya ko de la hali ni n filila n b'a fɔ kɔni bɛɛ sariya ko de kɔ o jaabi ye mun ye ka assemblée nationale ti président bɛ se k'o kɔni kɛ n'a ka di président ye bi a bɛ assemblée nationale ti a bɛ se k'o dɔrɔn de kɛ o y'a ka hakɛ de sariyabaw y'o fanga de d'a ma a bɛ se k'o dɔrɔn de kɛ c'est à dire que assemblée minnu ka élection problème posera ou bien a député ninnu yɔrɔ o yɛrɛ yɛlɛ o kuma ou bien a député ninnu bɛɛ minnu contesté don u b'a décider volontairement ka démissionner donc an bɛ don sariya kɔnɔ a bɛ kɛ vacances de siège ou bien cas dɔ bɛ yen an t'o souhaité dɛ ou bien u sara n'u bɛɛ sara que je ne souhaite pas ala k'u kisi o ma mais n b'a fɔ ten dɔrɔn pour que mɔgɔw ka faamuya n'a bɔra o cas ninnu na komi n y'a fɔ président bɛ se ka fɛn kelen dɔrɔn de kɛ a bɛ assemblée dissous a tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ n'o tɛ. donc ni a ye article 42 labato o y'a ka hakɛ ye. o y'a ka hakɛ problème foyi t'o la. d'accord docteur ni an donna arrêt in kɔnɔ k'a lajɛ arrêt kɔni a bɛ yen nɔ déjà a ye publiera décret arrêt n kan bɛ kuru ka arrêt ma ko caman nana ni mouvement minnu bɛ sen na a caman nana o de kɔfɛ mais sisan décret min taara jamanakuntigi fɛ a y'a jira a kɔnɔ k'a fɔ ko CEDEAO ye laɲini dɔ kɛ ni o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw faralen ɲɔgɔn kan ka tɛgɛdi kɛ walasa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn bilasira mara kɔnɔna na visa décret visaw la CEDEAO ka hakilina b'a la ko ka se ka a lajɛ élection partielle ka organiser parce que a bɛ visa in kɔnɔna na jamanakuntigi ye visa minnu ta walasa ka se ka décret ta i b'a sɔrɔ CEDEAO b'a kɔnɔ les gens peuvent vérifier les visas sur les décrets o kɔnɔna na est-ce que bi jamana ka nafa bɛ o la ka kɛ ni sariya ye élection partielle in ka se ka organiser an bɛ don min na i ko bi. bon ni situation n'a bɛ kɛ ka to sariya kɔnɔ n'a bɛ kɛ a kan ka kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ. voilà ne y'o de fɔ ni Mali bɛ situation min na bi crise min bɛ yen bi a bɛ fɔ de ma ko crise politique donc ni crise kɛra crise politique grave ye comme ça là jusqu'à ce que président yɛrɛ ka taga tɛ manamana ko ye dɛ n'i y'o mɛn yɔrɔ o yɔrɔ c'est que n'i y'o mɛn yɔrɔ o yɔrɔ i b'a dɔn ko o situation na constitution yɛrɛ quoi constitution bɛ taa kɛrɛfɛ parce que n'a ser'o la n'i ko k'i b'a problème régler constitution in kɔnɔ tugun a ka gɛlɛn quoi d'autant que constitution kelen yɛrɛ quoi président y'a tereke quoi a ka mandat kɔnɔ cour constitutionnelle y'a tereke a ka mandat kɔnɔ b'o de ye ko bɛɛ ɲagami parce que ni président yɛrɛ tun ma constitution violer comme ça ni cour constitutionnelle tun ma constitution violer comme ça ne ma da la ni m'a fɔ crise tun tɛ kɛ dɛ mais peut-être a tun tɛna nin dimension sɔrɔ quoi donc fo mɔgɔw k'o faamuya maintenant u bɛ ka essayer ka a régler ni sariya minnu ye a ka gɛlɛn kojugu quoi c'est-à-dire c'est comme on le dit c'est presque une course perdue d'avance quoi j'ai tendance à dire comme ça n b'o fɔ mun na e ka président yɛrɛ ka décret in lajɛ quoi n'i ye décret in visa yɛrɛ ye quoi i bɛ yɛlɛ de quoi décret ne y'a visa ne yɛlɛla de
mais on kuma be jamana du même parce que ne rebe ni famille charia kula visa taxi là il be taxi mon viser au taxi de kayki ka ibina décision mon sebede article kono a bolu de justifier est-ce qu'il y a famille donc ni visa il a dit président Bafoko avec constitution cité constitution est moufo ko président il tisse ka pour constituer mon mandat il tisse ka fosi boala il tisse ka la constitution côté ay loi organique visée loi organique c'est la constitution ga kuma ka tla ka do fraka ko président il tisse to sila ka dangari ke conseiller la cour de mandat là il va famille ay do réviser ko décret de nomination il y a 7 ans mais ni loi organique est mis le ladje au renvoyer décret maintenant au coup que c'est un décret qui constate les nominations effectuées. Donc je répète encore, le décret ne nomme pas, le décret constate des nominations ni au décret cité abe mourir faux bizarre qu'on vu comme cour constitutionnelle a arrêté constitutionnel pour dire mo ni mo do fait il était hier beaucoup mari à côté comme CDAO mo ya fo ko ka élection partielle organisée ça fait pitié quoi très honnêtement pour les juristes tu es vraiment mal à l'aise quoi mais n'est pas faux mamouna parce que abef ka fait mon keta décret mon be ka kuru mo ka bar fin jo tout ça la ni be objectif min be pour faire CDAO ka objectif di n'est pas faux de ma mo bricolage juridique ni colmatage institutionnel quoi ça dit que qu'a fait tout bari quoi tout bari du tout tout bari au tessi numain quoi au tise ga marché tout aussi là tout bari te marché. OK docteur Adjaranye mais ka kayni awere ka akina were sare kono ko le principe de continuité de l'état wala ça ka saka tan oyi au strafe bi conclusion même c'est qu'à tirer jamana bo chogola ni dege kono takunya dama très bien c'est-à-dire que le psychamisme c'est vrai mo ko sitani ne ka jamana bon jamana c'est non ka ko donc antani ne ka do refraka ambe fi malion ka boni jamana ni jadi kono ou que malien ka ki resoro anganga jamana avini glanga dunga avini glan parce qu'on est tato ambe bara fin na bi amba kela en duna mo donde donc pour les gens bon kono crise silemero mena bi au président ka jamana dunga kuma la megoyi bo fomuna sharia tu fene bo fomu fenu ke fanga quoi fanga de mo flata ere fanga le peuple détail ça dit que mo ba akalan comme ça ou t'a porté donc quoi quand le pouvoir du peuple par le peuple pour le peuple quand on dit que le peuple est souverain mo ko akla ko manamana kuma de droit mais c'est la vérité malio me cardon si ça de n'a fera que le peuple est souverain c'est pas des paroles en l'air. Ça veut dire que le pouvoir démocratique, le pouvoir est peuple d'État. Donc, ni peuple qui a pouvoir revendiquer. Aïe, moi, mon blaire. Il faut que le peuple la met. Parce que, ou quoi, il faut que tout le monde ait oui. Il faut que le peuple d'État. Donc, aïe, mon désigné, comment en trois là. Naya jatimine koute barake kanya. Alors, naya mifo. Ou quand on la met quoi. Nous connaissons boulot président Kaye Kaka Jamana de Lame. Monsieur Godron le faut. À quoi la main, docteur? Mais je pense que la main oublie c'est non parce que la nuit mon kera Jamana de fait année ida sera masano quoi ne saria ou tête en mais il faut que Jamana de ben baisse en fait. Bon ni abo chola c'est ça. Boda du même directement voilà ça Jamana Kaye yere sur un coin. Bon ni on y a fond au pouvoir du peuple de boulot. Peuple d'expression maintenant, aujourd'hui, ça passe par le M5 RFP, je suis désolé. Ou DB, Jamana Donga, problème l'animité incarné. Donc, au lieu de Kamouni, le président a Walamba. Après tout, pour le mieux,
démocratie m'a empêché. Parce que démocratie, fanga be peuple de bou, ni peuple ko kaba ka fanga mene. Et bien, il faut ça dire parce que l'État peuple d'État. Donc, RFI ka l'aninou donne le beffet. Ko président ngata. Anga ici ka jamana ingla, en beka dje, ka avenir dans douma, ka nga jamana yere sauvegarder. Parce que moi ta famille, ni te régime ko yewi, ni te président ko yewi, ni jamana ko di. L'existence du Mali, en beau établi la vie. Parce que Amero Minabi, n'a pas Mali Wouli ka jo. Amaya Shima. Ne sais pas de faux. Ami fo ki walimando an wa wati koni bana ambolo hakina munu hakila chama fam nana ka damne dekere la ka se assemblée jatemina lima ka lajɛ jabi contestera yɔrɔ min na segin ka kɛ o yɔrɔ ninnu kan fo kana se cour constitutionnel yɛrɛ dissolution ma ni o ye ka cour constitutionnel ci hakila lamɛnbagaw ye faamuya sɔrɔ nin bɛɛ la an b'i fo k'i waleɲumandɔn i sɔnna ka na an ka plateau kan walasa ka se ka na anw kunnafoni ni sariya ye an k'o de jɛmukan sigira o de kama sentiment tɛ mais an bɛ tugu sariya kɔ ka se ka sariya la kuma ka wuli ka jɔ ka baara kɛ ni a ye i sɔnna ka n'o min kɛ an b'i fo k'i waleɲumandɔn docteur. Ne fana b'aw fo waleɲumandɔn. Merci. O la ni ne kun ye aw garisɛgɛ ye sariya bulon kɔnɔ bi Serifula Jabaraso kan walasa aw ka se k'a dɔn min bɛ sen na ni o ye jamana sariya suma sariyatigɛso ye cour constitutionnel du Mali ni ale bɔra sen na k'ale kɔni ci pewu k'a kɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka baara jɔ n'an k'o ma ko dissolution fo ka taa se laɲiniw ma min ye jamanakuntigi k'a lajɛ a ka visa kɔnɔ visa min ye décret ta ka se ka cour constitutionnel ci a b'o kɔnɔ ko CEDEAO ye laɲini kɛ walasa ka se ka jaabi contestera yɔrɔ min na k'a fɔ ko wasaden minnu donna u man ka don jaabi ninnu critique kɛr'u la u contestera ko ka se k'a lajɛ ka segin o kan a kɛ ni sariya ye aw ye faamuya caman sɔrɔ a la an ka maa welelen kun ye docteur Barahima Fomba enseignant chercheur à la faculté de droit public de l'université des sciences juridiques et politique de Bamako, en même temps coordinateur scientifique du groupe Odyssée. Ale de kun bɛ an bolokɔrɔ bi ni ala sɔnna ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ walasa ka se ka jɛmukan wɛrɛ k'o labɛn aw bɛ se ka sariya dɔn min na walima aw bɛ se ka jamana forobacɛw ka baara taabolo dɔn o ye an bɛɛ lajɛlen ka hakɛ ye a k'an mɛn waati wɛrɛ.